Gabon tonga ye min ye Faransi jamana ye ale ni Côte d'Ivoire jamana yɛlɛma min bɛ wolomasiri tabaw Faransi tɔgɔla olu gun ganna na bi hakili jagabɔ ani maaw bɛ ka miiriya kɛ ka bɛn ni o ye ko yalima o waleya mun filɛ senna nin ye a kɔlɔlɔntan don AES jamanaw ma wa février kalo tile 20 san 2025 o san kelen tɛmɛnen kɔfɛ a yera k'a fɔ min ye Faransi ka sɔrɔdasi minnu bɛ port bouekaw fɛ yen olu jama dɔgɔya kosɛbɛ jama dɔgɔya in n'o y'a sɔrɔ maa 1000 kun don u y'a yira sa ko na wolomasiri taba ninnu da maa 100 ɲɔgɔnna ma yaasa olu ka se ka baara dɔw kɛ min ye Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen ni yɛlɛmali min bɛ kɛra a lakɔlɔsilen don k'a fɔ ko fɛɛrɛ sigitɔ don sen kan yaasa AES jamanaw olu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min n'i ye port boué kan ta k'a lajɛ ale yɛlɛmana ka kɛ kan ye kan min n'o tɔgɔ kɛ GK Ouattara ye Paul Thomas Dakin k'o tɔgɔda minnu talen don Faransi fɛ o kɔnɔna na yen u y'olu tɔgɔ fana falen k'u kɛ détachement de liaison interarmée n'u b'a fɔ ma dateliya la ko DELIA o bilalen don yamaruya min kɔnɔna na bi o ye Faransi yɛrɛ sɔrɔdasiw bɛ baara kɛ cogo min na o la sa kɛlɛkɛcɛ tɔ minnu bɛ yen n'olu tun bɛ maa 1000 na n'o 100 bɔra o la olu tɔw bɛɛ lajɛlen olu nata directement Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw olu nɔfɛ baara la segin kɔ ka taa Faransi o kuma tɛ a la lakɔlɔsilaw y'a yira k'a fɔ nin waati in na min ye Faransi ye a bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ ko kalan don kalan min ni bɛnkan kɛra la ko bɛ taa fori fo san 2030 san min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye kɛlɛcogow ye kɛlɛ sigicogo ye k'o baara fana sigi sen kan filikaw u ye bolofara dɔ sigi ye nɔnfɔn bɔra o la sa k'a ye k'a fɔ min ye kabini Faransi bɔra anw fɛ yan wolomasiri taba minnu tun b'anw fɛ yan Faransi tɔgɔ la minnu tun bɛ Niger minnu tun bɛ Burkina Faso olu caman sigira ka taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen k'u tila nin yɔrɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sabula cɛncɛnfuga jamanaw u y'a baara kɛ u b'a dɔn a bɛ cogo min maa lakɔlɔsilaw y'a yira k'a fɔ Faransi filɛ ka nin fɛɛrɛ min tigɛ nin ye fila tɛ dɛ cɛncɛnfuga jamanaw lakɔlɔsili u ka wulikajɔ an'u ka baaraw kɛcogo n'a kɛra maaw ɲɛna ko min ye port bouékaw fɛ yen ko jama dɔgɔyara ye u ma segin ka taa Faransi bi u ma taa sini wa min ye u taabolo n'u baara kɛcogow ye u sɔɔri-sɔɔrilen don wo kɔnɔna na Côte d'Ivoire kaw fɛ yen o la sa janto yɛrɛ la kɔrɔcogo o de ka ɲi bi ni a bɛ maaw ɲɛna k'a fɔ ko ni sɔrɔdasi ninnu taara olu fana bɛ baara min na o dɔnnen don bi a jirala su fana bɛ baara min na o dɔnnen don bi a jirala sa ko AES jamanaw u k'u jantu yɛrɛ la kosɛbɛ sabula Faransi bɛ laban min na tile 2 in na a dogolen tɛ maa si la lakɔlɔsililaw minnu bɛ ko jateminɛ olu bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ min ye AES kɔni ye a kɛlen don ko nɔnɔ kɛnɛ sigilen tasuma ka Faransi bolo a bɛ langa la Côte d'Ivoire kaw fɛ yen n'a ye kunnin bɔ a bɛ taa fo ka taa se Benenkaw ma minnu salo a b'o kɛ ni pankuru ye nin waati laban in na sɔmi nana kɛ k'a fɔ kunnasiri ko sufɛ n'o ye février kalo tile 19 ye Faransi ka pankuru dɔw olu ye lama kɛ ka taa jigin Benin ale yɛrɛ cɛmancɛ la u ka duguba min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye u ka duguncinin dɔ ye u b'a fɔ ma ko Turu in yɛrɛ ale bɛ Parakou kilomètre 15 de b'a ni Parakou ni ɲɔgɔn cɛ o min ye dugu belebeleba filanan ye Benin kɔnɔna na laadala pankuru jigi kɛnɛ min bɛ yen diɲɛ kɛlen don ka pankuru jigi kɛnɛ in lakodɔn nka nin waati in na Faransi sɔrɔdasi minnu b'a kɔnɔ maa ka pankuru tɛ jigi ye jagokɛla tɛ jigi ye dugutala tɛ tɛmɛ yen fɛ tuguni Faransi wolomasiri taba n'o ka force spéciale ye ka taa fara min ye Américains taw kan a kɛra olu dagayɔrɔ ye maaw dun sɔmina k'a fɔ a mɛnna ko ni sɔrɔdasi ninnu bɛ yen nka nin waati laban in na a nana ye k'a fɔ ko turukaw fɛ yen kunnasini ko pankuru dɔw kɔni bɔra Faransikaw fɛ yen po kɛrɛnkɛrɛnnenya la u nana nzole da Côte d'Ivoire ka sɔrɔ ka na jigin nin yɔrɔ in na n'o ye Turu ye Benin marabolo kɔnɔna na kibaruya dilaw ni jateminɛlikɛla minnu bɛ wolomasiri tabaw ka kun na u ko pankuru 2 don min ye pankuru belebeleba fɔlɔ ninnu kɔni olu bɛɛ lajɛlen y'u nun suri Côte d'Ivoire Abidjan kɔnɔna na ka maa dɔw cɛ ka na ni u ye nin wulikajɔ min bɛ senna n'a bɛ ka lakɔlɔsi min wolomasiri tabaw fɛ service de renseignement fɛ min ye lakɔlɔsilikɛlaw fɛ u y'a yira sa ko pokaw fɛ yen maa mafalen minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ kalan kɛ Pyrénées yɛrɛ kɔnɔna na Faransi ka bolofara min bɛ yen n'o ye 4e régiment ye force spéciale olu ka hélicoptère dilanyɔrɔ maa ninnu bɔra yen de k'u kunda Côte d'Ivoire kan ka sɔrɔ ka na jigin Benenkaw fɛ yen lakɔlɔsilikɛlaw ye mun ye
o ye k'a fɔ u ka wuli ka jɔ u ka taama a sen fɛ u bɛ kibaruya minnu ta u bɛ fɛn minnu ɲini surasiw daga yɔrɔw maaw tɛmɛ yɔrɔw yɔrɔba minnu bɛ yen u b'olu jaw bɛɛ lajɛlen tɛ saw ka na u cun'o ye benenkaw olu fɛ yen o la ko AES jamanaw k'u hakili t'u yɛrɛ la sabula nin waati laban in na min ye Cadi jamanakuntigi ye ale kun taara zole da Faransi bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ko Cadi ni Faransi kun tɛ ten kosɛbɛ o gɛlɛya ntɔngana min kɛlen filɛ nin ye o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Niger ye ale ni Cadi bɛ dancɛ bɔ ale fana k'i hakili to a yɛrɛ la Abdramane Tchani nu kun y'i bolo tɛrɛnkun ɲɛsin nin yɔrɔ ninnu ma ka nin kibaruya ninnu caman di ko a tɛ se ka sɔsɔ cogoya si la bi Faransi yɛrɛ kunnafonidilaw Faransi bɔlɔlɔ siraw min ye jamisɛnnindilaw ye min ye kibaruya ɲumanw dibaw ye wolomasiri tabaw ka gun kan olu de ye nin di k'a yira sa k'a fɔ ko Faransi ka baara in kɛkun ye mun ye yalama ka Patrice Talon k'u kɔlɔsi hali bi o don wa yalama ka janto kɛ cɛncɛnfuga jamanaw la o don wa ko kɔlɔsili kɔni bɛ yen sabula Patrice Talon ale yɛrɛ kɔni a kun bɛna fangadaraki kun bɛna kɛ ale la décembre kalo tɛmɛnen o tile 7 nka bi Faransi kɛlen don ka fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ ale fɛ yen o tɛ se k'a to a yɛrɛ ka se ka wulikajɔ ninnu kɛ kɛnɛ ka panparanpa nka min ye puwaribuwekaw fɛ yen fangadaraki in sen fɛ u ye pankuru ta ka na cun pankuru minnu nana ka na baara kɛ baara min ma dogo maa si la n'o hali y'a sɔrɔ Niger surasiw kɔni nana ka na ko maamu AES CEDEAO ale tɔgɔ la bi kɔlɔsilikɛla minnu bɛ Faransi yɛrɛ dugu kɔnɔna na u ko min jɔrɔna bɛ u la o ye k'a fɔ maa minnu filɛ nin ye n'u bɛ nin munumunu saalo la a tɛ se ka fɔ cogoya si la k'u talen don kɛlɛbolo degeli baara la sabula pankuru 2 minnu wolola olu tɛ kɛlɛbolo kalanba baarakɛlaw ye Faransi dun fɛ yen u ka sariyaw b'a yira k'a fɔ ko n'u bɛ kɛlɛ boloda n'u bɛ kɛlɛ ta ka ɲɛsin maa o maa ma a bɛ t'u ka wasabulon kɔnɔ jamanadenw bɛ bɔ a kalama kalo 4 n'o ma kɛ o kɔrɔ wulikajɔ fɛn mana kɛ Faransi fɛ o kɛra sariya kɔ kan nka bi maa minnu bɛ yen n'olu ye panafricains ye olu ko min ye diɲɛ jamanaw ye OTAN jamanaw mago tɛ sariya la u mago tɛ u ka hakɛw la u bɛ tɔw de sɔɔri ka don a da fɛ nka min ka d'u yɛrɛ ye n'i y'i sigi ko sariya u bɛ cɛncɛn k'i ka mɔni na ka taa n'a u yɛrɛ ye o la sa ko yɛlɛma bi Faransi filɛ wulikajɔ min na nin ye Benin la kɔlɔsili don wa Côte d'Ivoire la kɔlɔsili don wa min ye Gambie ni Guinée ninnu bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsili don wa walima a bɛ ka AES de yɔrɔ ɲini k'o sama ka don a ka gun kɔnɔ wa janto yɛrɛ la k'o kɔrɔcogo ka ye fala ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfiri dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na min ye armée tun bɛ munumunu saalo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye armée tun bɛ munumunu saalo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sungu marakakaw fɛ yen
segu marabolo kɔnɔna na bamancolen juga wale kɛbaa dɔw olu kɔni kun kɛlen no sa ka minɛnw cɛ u n'u ka moto ka t'olu dogo yiritu dɔ kɔnɔna la armée ka pankuruw ye ta tugu olu la k'olu gosi min ye wulikajɔ filanan o taara se jɛkulu wɛrɛ ma jɛkulu min fana kun kɛra ka taa bingaliw ni bamancawalew kɛ ka na i dogo fana yiritu kɔnɔna na n'a ka maa joginnenw ye o senfɛ sa armée kɔni ye maa 10 ɲɔgɔnna olu fa o yɔrɔ la ka u ka minɛnw minnu b'u bolo k'olu bɛɛ lajɛlen daji kalo tile 21 n'o tun ye kunungo ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kidal marabolo kɔnɔna na min ye secteur filanan kɔnɔna ye Falaye u y'a yira sa ko armée ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka ɲɛsin bamancolen juga wale kɛbaa dɔ ma minnu yɛrɛ tun bɛ Kidal ale kɔrɔnfɛ yan fanfɛla fɛ o kɔfɛ a yirala sa k'a fɔ mɔbili min tun bɛ yen n'o kun dogolen don u bolo a n'a kɔnɔmaw u y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ bugurimugu ye wulikajɔ in senfɛ min ye bamancolen kɛbaa kɔni ye sa u tun b'a fɛ k'a lajɛ k'u bɛ duuru don fiɲɛ na taafa ni nafama y'u la kɔkan ani ɲɛka min ye drone ni hélicow ye u bɛɛ lajɛlen u y'u daji o waati kelen fana na tuguni atarakaw fɛ yen min ye yen marabolo fana na wolomasiri tabaw ye gosili kɛ ni pankuru ye ka ɲɛsin bamancawale kɛbaa maa 5 ɲɔgɔnna ma wulikajɔ ninnu fana tora senna tile kɔnɔna na o don kelen na ka na se fo Jafara bɛ Moti marabolo kɔnɔna na armée ye gosili wɛrɛ kɛ ka ɲɛsin bamancɛkuluw ni ninjugawale kɛbaa ma olu fana tun bɛ mɔbili kɔnɔ mɔbili min kun dogolen don yiritu dɔ o jukɔrɔla la wulikajɔ filanan min kɛra Moti marabolo la o y'a to bamancolen juga wale kɛbaa minnu tun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'olu kun ye duuru don fiɲɛ na k'u yɛrɛ ɲini u ni armée ale ka munumunu salo bɛnna maa 8 an'u ka pick-up olu bɛɛ lajɛlen gosira ka da o senfɛ baro kɛlɛtigi ko sa ko bɛɛ lajɛlen k'i hakilila tigɛ wulikajɔ ni cɛsiri man ka wolomasiri tabaw bolo ni min ma fara ka foyi tɛ bɔ a la bamancolen juga wale kɛbaa u na u ɲini u bɛ wo kɔnɔ ka se ka dan sigi u ka wulikajɔw la min ye halisa kibaruyaw na sira fɛ kunungo armée wulikajɔ kɛ Yanfoyila mara kɔnɔna na Buguni ale région kɔnɔna na n'o kɛra jumadon nin kalo in tile 20 wulikajɔ in senfɛ sa min ye pankuru ye ale ye gosili kɛ ka ɲɛsin jɛkulu marafatigi ninnu ma minnu kun fana kun bɛ wulikajɔ kɛ ka taa bingali ta ka ɲɛsin maaw ma Jalafara ale ni Gunguro kokaw olu fɛ yen armée y'a yira sa ko senfɛ maa 50 ɲɔgɔnna wolomasiri tabaw u ye olu bɛɛ lajɛlen de daji o ko in senfɛ u bolominɛw k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ ka tɛmɛ n'u sen fila ye armée ko sa k'a bɛ dugudenw hakili latigɛ baara min bɛ jamana fan 14 wulikajɔ ni cɛsiri dɔ bɛ fara a kan su ale ni tile Falaye Bamakɔ yan bi min ye chambre de commerce ale bureau sigiw bɛ sen na bureau sigi kɔni daminɛna Bamakɔ yan hɛrɛ ni baden na an bɛ bɔ yen tuma min o y'a sɔrɔ jatew ma ban Kayi fana kaw fɛ yen Kayi baara fana daminɛna Falaye min ye maa 422 o de kan ka kalata kɛ Kayi kaw fɛ yen olu ka lisi ye kelen ye Seru Nuru ale de b'o ɲɛma o y'a yira sa k'a fɔ kɔni lisi kelenya n'a ta bɛ Falaye mɔgɔw bɔra fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Kayi ka na kalata in kun kan ka kun cɛ min ye nɛgɛ kanɲɛ 18 waati o jaabiw bɛna na di Segu ta gouverneur ale bataki bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Segu yɛrɛ kɔnɔna Falaye waliya dɔw bɛ sen n'a ye jamajarajɛ n'o kɛra a kana taa kɛ furugufurugu ye juraw ni ɲɔgɔn cɛ o kama sa a ko ni basigi nana waati min ye Segu kalata ye o bɔra ma bi gouverneur yɛrɛ fɛ k'a bila waati wɛrɛ la Bugunikaw ta sera ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na n'Ala sɔnna a ma chambre de commerce jaabiw mana sɔrɔ sini an na o da bɛɛ lajɛlen ale tulo kan maaw bɛ se ka o faamuya cogoya min na Falaye an bɛ a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko min ye dɔgɔkun kɔnɔna na sunkalo ale daminɛna sunkalo min ye Mali ale kɔnɔna na nin kalo in tile 18 n'o bɛnna araba tɛmɛnen ma sunkalo daminɛna Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ n'o y'a sɔrɔ Mamadu dinɛ maaw olu ye sun daminɛ Falaye o don kelen chrétien dinɛ maaw fana y'a daminɛ olu ta ye tile 40 ye an bɛ dugawu kɛ sa min ye sun ninnu ye Ala k'o timɛko ɲuman di ani silamɛw bɛɛ lajɛlen ma min ye a musaka Ala k'o nɔgɔya Ala k'an bɛɛ lajɛlen se fo ka taa se a banyɔrɔ la i n'a fɔ a ɲininen don cogo min na an ka diinɛ fɛ sɔngɔ yɛlɛ o bɛ ka kɛ bi na Falaye Yorosokaw fɛ yen Yorosokaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni fɛ yen bi min ye da dumunifɛnw ye olu caman sɔngɔ yɛlɛla nin waati in na maaw tun bɛ fɛn minnu sɔrɔ n'o ye ɲamaku ye o taara yɛrɛ sɔrɔ 350 la o waati kelen fana na tuguni k'a fɔ ɲamaku min yɛrɛ tun bɛ 350 la o taara yɛrɛ sɔrɔ 500 la min ye a tɔgɔ ye di glace o den kelen o tun ye dɔrɔmɛ 20 o kɛra 40 ye
o waati kelen fana na kulukorokaw fana fɛ yen ɲɔ ni malo ninnu u y'a yira sa k'a fɔ ko dɔrɔmɛ 10 ni dɔrɔmɛ 20 farala olu kan o sɔngɔ gɛlɛya kɔni kɛlen no degun ye bi ko sabula kabini Sugunikura jenina a ko a gɛlɛyara kosɛbɛ Mali ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ u ka kibaruya di senfɛ an ka jamana tɛ sira ɲɛnabɔ minisiri k'an ka lasigiden min bɛ kan ka taa Alizerikaw fɛ yen k'a bi a k'a ma taa ko kibaruya minnu dira bɔlɔlɔ sira fɛ k'o tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini min ye armée ye ale ye wulikajɔ fana kun kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanakaw fɛ yen bi kun taara k'o ka ntɛnɛn tɛmɛnen sɔrɔdasiw n'o ye gendarme olu ka dagayɔrɔ min bɛ yen olu ye wulikajɔ kɛ sanubɔyɔrɔ min bɛ yen ka se ka o fana kisi o wulikajɔ in kɔnɔna na Bamaɲɔgɔn ka wale kɛbaa maa 20 wolomasiri taw ye ta tugu olu la Kema Senakaw fɛ yen dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔ senfɛ min y'a to bolominɛnw bɛɛ lajɛlen halakira k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen k'ale tiɲɛ halisa min ye armée ye ale ka wulikajɔ kɔnɔna na sa ale tun bɛ ka bɔ Anefisi k'i kunda min ye Kidali kan Bamaɲɔgɔn minnu bɛ Kidali marabolo la n'o ye FLA maaw ye olu tun y'a lajɛ sa k'u bɛ gosili kɛ ni u ka drone kamikaze ye maa min yɛrɛ tun bɛ ka drone minɛ fala ye a tilara ka segin ale yɛrɛ ma ka taa ale yɛrɛ bɔ baara la pewu o la sa armée maaw ma kibaruya caman fɔ o ko la tuguni hukumu kelen kɔnɔna na Kidali n'a lamini na sa wulikajɔ fana bɛ senna nin waati in na min ye sunkalo ye ale matarafako ɲuman a n'a baaraw kɛcogo ɲuman u ka ɲɛma fɛ kokajɛ n'o sigilen no sen kan Tapa Uri Demba Jalo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi marabolo la fala ye drogue ale biriki 151 o de minɛna maaw bolo ala hinakaw fɛ yen wulikajɔ in kɛra sa min ye Kayi ale polisiso maaw fɛ min y'a to sa sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen sera ka sigi sen kan nin waati in na min ye polisi directeur régional min bɛ bi n'o ye Tapa ye ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri hukumu kɔnɔna na Croix Rouge sango baara mun kɛra u fɛ u y'o ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye maa 10,000 ani 800 Guala u ye dɛmɛ don olu de ma maaninfinw ka balo d'u ma ka furakɛli kɛ u y'o kɛ Mali marabolo caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna Gawokaw fɛ yen Moti ale ni Kidali ni Menaka o kɔnɔna na Bafulabekaw olu ka kurun min bɛ ba tigɛ ni maaw ye n'o ye Baki ye o kɔni dafirila ji kun y'o minɛ nin kalo in tile 17 min ye mara ɲɛmaw ye olu taar'u ɲɛda waleya in kan baara bɛ se ka kɛ cogo min na yaasa min ye Baki ye ale bɛ se ka dilan u y'o laɲini kɔni kɛ nka a y'a sɔrɔ kɔni min ye ba kankun 2 bɛɛ lajɛlen na fala ye mɔbiliw tɛ se ka na u tɛ se ka taa sabula Baki ale de b'a to n'u bɛ ba tigɛ min ye Bafulabe yɛrɛ n'a lamini n'a marabolo bɛɛ lajɛlen ye u ko k'u ye dɔ kɛ ten Baki ko la ko ka pɔn jɔ u ye koyi ko n'o tɛ ko sa o san de ye nin ye wa ni ba fara ko ka jugu ni nin bɛɛ lajɛlen olu kɔni ko sa ko ka pɔn jɔ ten ko dɔ kɛra Général d'armée Assimi Goïta ale ye min ye sifin minnu bɛ Mali la olu ka samɛ a n'olu y'o kɛ samɛ min senfɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko ni maa ma kɔni ye sifinnakaw labɛn k'i bɛ ka jamana siniɲɛsigi baara kɛ sifinw fana y'u ka samɛ kɛ Sori Ibrahima Sise fɛ ale min y'u ka ɲɛmaa ye an ka jamana kɔnɔ mara kamabɔli minisiri kura ale ye baara ta min ye général de division Ablaye Mayiga a ye baara latɛmɛ général de brigade Isa Usman Kulubali ma ale ka se k'a ka baaraw daminɛ a ka marabolo kɔnɔna na min ye an ka seko ni dɔnko fala ye Umu Sangare ale bɛ dusukasi la nin waati in na kosɛbɛ sabula a ka jɛrɛ min bɛ kɛ n'o ye fɛɛrɛkɛnɛ min bɛ sigi san o san ɲinan ta sigira sen kan k'a daminɛ février kalo tile 12 la ka taa baara kuncɛ a tile 14 jɛrɛ bannen pewu Umu nɔfɛmaw maa minnu bɛ yen n'olu taara fiwa kɛnɛ ka fala ye u segitɔ mɔbili ye accident de kɛ maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'o Umu yɛrɛ nagakɔrɔmaw ye n'a n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Ami Diko ye ani Umu Keita ala y'olu ka kalifa minɛ o la a nɔgɔnin fɛ o kɔfɛ sa accident in ale kɛra kilomɛtiri 8 ka kɛ yan'u ka se Buguni yɛrɛ kɔnɔna na maa 2 kun jegunna Teya Do ale ni Ben nka kunna sininko kalo tile 19 a yirala sa ko min ye Teya ye ko ala ale fana ka kalifa minɛ a la Umu Sangare kɔni y'a yira sa ko a kɔni dusuma kasilen no bi kosɛbɛ ka kɛ ni nin maa ninnu ye ninnu y'a sen n'a bolow ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛra fiwa san 9 kɔnɔna na u yera bɛɛ lajɛlen na wa o don ko fana u ni kɛnɛma pass foyi t'u la ale n'u ye ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen kan fo ka taa ban pewu ka tila ka sira d'u ma ko ala ka senu ɲuman ye Bamako k'o de nana wolo nin na a ko foyi man bon ala ma ni ala ye min kɛ o de ka ɲi ka dugawu kɛ u somaw ye ko ala k'u dayɔrɔ ala k'a sumaya fala ye kurun dɔ fana dafirila ba sanfɛ n'o ye Debo ye maa 16 o de tora o senfɛ maa 16 in bɛɛ lajɛlen sa u y'a yira sa ko jagokɛlaw don min ye musow kɔni maa kun ye maa 46 ye 30 kuruntigiw sera ka wuli ka jɔ kɛ ani ba kanku maaw ka se ka olu dɛmɛ tajiko
k'a fɔ min ye tasuma ko ale fana ye tiɲɛni kɛ Bamakɔ kɔnɔna na kosɛbɛ. Suguningura kɔni ale jenina minisiriw olu ye wulikajɔ kɛ ka t'u ɲɛda yɔrɔ kan min ye jamanadenw ye olu fana wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka maa ninnu dɛmɛ. Suguningura kɔni bilama k'a mago bɛ min na Falaye o ye sugu kura ye. Jaa ko in juguma yɔrɔ ye min i b'a dɔn musow ka pari wariw de tun bɛ sɔrɔ in kɔnɔna Falaye a bɛɛ jenina. Wari mun kun maralen no sugu in kɔnɔ n'a jenina o dara wuli ka bon ni minɛn min tiɲɛna ye. Donc u kɔni y'a yira sa k'u ye fɛn dɔ dayɛlɛ k'o sigi sen kan yaasa mɔgɔw bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na n'i sera Suguningura la Falaye sugu ɲɛnamabaw olu bɛ yen n'olu na ɲɔgɔn sɔrɔ. O fana kɛrɛfɛ Bamakɔ yan mototigi minnu tɛ boli yɔrɔ la Falaye nin dɔgɔkun in kɔnɔna fana na sa wulikajɔ kɛra ka se ka olu bila u ka siraw kan wa n'Ala sɔnna ma fana sini polisiw na bɔ tuguni k'o baara kelen latimɛ pɔn bɛɛ lajɛlen ka ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye sunkalo daminɛ hukumu kɔnɔna Premier ministre ale tun taara ɲɛda magasinw ka feerelikɛlaba fila olu ka yɔrɔ n'o ye Jara ye ale ni Gakoye ni a balimaw u taara lajɛ balo min bɛ olu bolo ani balo min yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ ko sunkalo kɔni minɛn minnu bɛ a bɛ se ka labɔli kɛ fo ka se a dan na nin waati in na jɔrɔna foyi tɛna na ye o ko la Premier ministre ale ka taama kɔfɛ. Falaye an sera ka min sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yan'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an b'a yira fana k'a fɔ ko février kalo tile 19 tɛmɛnen o kɛra san kelen ye Sulemani Sise ni ale y'an ka jabɔlaba ye ale ka soma yɛlɛmali o san kelen kɛra o ye min ye denw ye somaw ni limanaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ a ka so ngolonna Falaye ka kuranajigin kɛ sunkalo o kama a ko kuma ma caya kosɛbɛ sabula o ma maa si tɔɔrɔ a ko la. Sulemani Sise n'i y'a ta k'a lajɛ Falaye maa min don a fatura waati min o y'a sɔrɔ labɛn bɛ ka kɛ sa ko ka taa Fespaco la Wagadugukaw fɛ yen n'o ye farafinna ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jabɔ min bɛ kɛ yen ale de tun kan ka kɛ o kiiritigɛlaw ka ɲɛmaa ye nka Ala y'a ka baara kɛ. Sulemani Sise n'i y'a ta k'a lajɛ Mali jako tɛ se ka fɔ cogoya si la ale kɔ sabula a fatura k'a si to san 84 na février kalo tile 19 san 2025 Bamakɔ yan a yɛrɛ ka so min ye ngolonnakaw olu fɛ yen o la sa ja minnu bɛ yen ni Sulemani Sise y'olu sigi sen kan Mali kɔnɔ Ɲamina Solo a ye baara minnu kɛ jamana kɔnɔ da donna olu la denw fɛ ka hakililajigi kɛ ka tila ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Buama min ye Sulemani Sise Falaye waati gɛlɛnw na a ye baara o de kɛra a ka film fɔlɔ ye san 1978 a y'o bɔ o yɛrɛ ye Fespaco étalon ɲɛnɛnka ta o kɔfɛ min ye fiɲɛ a y'o fana sigi sen kan san 1982 o fana ye étalon d'or ta koyi sabula min ye Sulemani Sise ale kɔni kelen pe de ye Mali jabɔla ye min ye Fespaco wala in ta siɲɛ 3 ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔ fiɲɛ kɔfɛ sa yelen o fana nana ka na i cogo o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ waati ani min ye olu kɛra Sulemani Sise ka filmbaw ye min ye farafinna ani diɲɛ kɔnɔna kɔni n'i ko Sulemani Sise Falaye a bɛ jate diɲɛ filmanbɔlabaw bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ dugawu kɛ min ye Ɲamina Solo ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya ni ne bɛ dan sigi sɔgɔmada in na bi kibaruyaw la mun dira ma ne ani e yɛrɛ fɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na sa n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma an na ɲɔgɔn sɔrɔ ya kibaruya wɛrɛw kɛlɛ kan min ye maire ye n'o ye Seydou Sako ye Jalafarakaw ka maire ka bɔ Sajola kɔnɔna Falaye an b'a fo monsieur le maire Siriman Bacili k'a fana fo ka Jaba Sise fo min ye Tapa Uri Demba Diallo ye k'ale fana fo Sori Ibrahim Kaba Jakite ale an ka conseiller Lyon an b'a fana fo u n'u ka denbayaw bɛɛ lajɛlen suntigɛ ale bɛ ka surunya Ala k'a timɛko ɲuman yira a la sini na Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ a nɛgɛ kanɲɛ 9 a k'an bɛn. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter.